Malio Malikono Malikoka anka foli ani ton nimbe kataka bela jele nyoro afive sokol mana ni wakati la ka bela jele fo dante foli mina bi mardi no bena jouer kolo klemwa ani sheki samba fla ani mugan woro bi ani bu mobile jawra ani nyon soro kokura ka ken kibara kura mo me jamana kono ani jamana koka labe bo bi sika fon soro ko to uskoro la e yana nga do ingal kono nambe foli bla bubula ka foli di kon bogoma Malikono Malikoka bubu ini nyamba fulkan ba mi gol kanyesi ankon bogoma Malikono Malikoka mi malien be fu foli ke anga soro suyo kala dagaro anga jamana nyamo fu anga jamana seku no ndongo tira mo fu munu mande me ka video no partage ambo fu ka nyeda do ke farin fo sura temps réel ale nyeda ne ka video kan anaka ta ka partager site ko ran si ma fo dante fo limina ka tiktok kela nyama munu ma ka video tie bu fu wallahi ku fu ka barang ma na page fa fe bien ka o be fo kilini donc ma la sega o ma ajaraye ko donc bambla avec mes ni bel folo donc ça me dit journaliste du peuple Abdoul Yank ni wati la mo ko jale do ale mo fe ali o yele bela jeli e ni mana ale de men ko o nyaro bora ka biro do ke ko e bi mbo amina ko nana bi aba ko fola ya jira ka ko ni ma chama o ya wele ka president ka ci fani buga be jawra ni majira ka ko minye Abdoul Nyande joda ba ala joda bi aw bela jilina jamana yi ko nana bugo extrait no fo nyanga bi na sele ne won ma famne ngale mi aw ka Abdoul Nyande abora ka video ke ka fo ko do ka kuma do fo aw mo ka transition deme ko ama be ama ko ave afo de na yemo ko we ko ne asoro aw be ka ke problem ne ko ka wole la si aw ma wala sa se ka dadi to amina ko fe bi abora ka video ke ka ira ka fo ko mo timanga wole sira ma malem ani jamana yemo ko wore ko mo ko ti ama ka fo ko super malien te ko wa ka we bara mina ko da fo te awla ikele ka nyanga bi video la ne fene se ka dina fo bon ne o video expliquer be rabli président de Nyang Welo ne re Nyang Welo ne mon ko président o fo be te mo kan o ti ka fo on mo ko na ni mi fo ko fanga de ba on bla ma ka ka fo ko fanga kan da bala ni ko mo ti nyon ta ni bolo lu dia fo be ko me kuma fo ko fanga de ba do on da o fora be o me au kuna fo di law be o me ko jamana re ba ka kuma so la ma do video manu de da yo fo si dans tout ko jamana ko kan da bala. Donc aujourd'hui, Vilumanti, nous faut dire la bébé fala bébé bala. Ni comment faut awi darime indido. Darime indido. Son nous qu'on faut le code. Améliorer d'accord. Journal le stuff. Ante que la continue ta barakena. Et de la caïra John le vidéo man. Mo bana ko adapter là. Ami dum ne ko bi. Arar mais Mali est armadiani balmaya jamana di. Dobe journal d'inglen sa mo tambo kala o wolbe solo tout aujourd'hui même journaux ali jeune africain moun to abo journaux o l'autre sur le numérique mais il faut qu'on accepte de se conformer, il faut qu'on accepte aussi de s'adapter à la réalité et à l'évolution pour Mali qu'on faut dire là quoi son déma moi faut journal papier te bon mais au coup il est blanc en ligne pour voir moun la gauche ko vidéo man ne ou don ko modèle de qui bon aw de ko no fu nyamba aw de bolo chien be aw de da na ko chien ko do mo de video mon na no la blion abana te kele ko mo ko digira mi na ko 31 et 30 jours na ko de tige présidentiel contrat assemblée contrat primature contrat donc ire mo ko te blé be min fo contrat baw bi kelimbulu ini bulu kele mi me mali kono be odi agent de presse ou se ka sara solo to jume ou la condition aka dogon ne ka ye mo min be ka ba ka agence radio fara télé ka mu me sara ka dogo ibe radio kono mo be la ja ka tani ma mo ya bili kuna bebe barka radio tigidi o kuna folo betami ni bulanga nga kele de ke ka subvention nyana ma verser nga presse ku blo ta kuna folo nyuma nyini u ka se ka gouvernement baga maintenant foro ko aramaden mo mi re ka sra enye e ko fe no ka barake e de be no me ke charger de mission
ne kɛra chargé de mission bɛ ministère kɔnɔna la ministre ka tiɲɛ fara nkalon kan e t'a fɔ ne bɔra kuma min na e ko i b'o tiɲɛ fɔ ou bien ni e to ɲɔgɔn dɔ ye article kɛ ministre e b'o wele nin ye n ka ministre ye nin kɛra tan jɔn ye kunnafoni ta en otage a bɛ kuma minnu fɔ bi ko tubabuw ka kunna e bɛ tubabu journaliste jumɛn dɔn ko chargé de com don un journaliste en Europe qui accepte d'être nommé comme chargé de mission ou bien chargé de communication d'un ministre. Ne bi fo aw até ministre kan ka sran chargé ministre kan ka sran journaliste ngé mais mo journaliste de protéger nos jamana kono après le député mais ni journaliste ya ke e ka koko fe kata fanga no fe mais fanga bi ka sa ko yake oto mo kono yo mo ko ga diplôme ko mam ngi fe mun foni mali diplôme du même B ko mo de journaliste on a vu des juristes après au delà ka concours que ka master de concours ka passé journaliste re do be mali kono le ina de ke art dramatique tigi to bonen bado na be kuma fa be tabali gosi ah oui o ye art ina de ke ka passer le sur ka ta flash là maintenant an bɛ y'an yɛrɛ formé de bɛɛ ye auto formation de kɛ n'o tɛ mali journaliste ba fɔlɔ jibiri bɔci ninnu ni minnu fɔlɔ journalisme kɛ ORTM ni fɛn ninnu na a y'a lajɛ u ye kalan kɛ yɔrɔ jumɛn niveau d'étude dɔ de tun b'u la qui leur permet de parler mieux au de y'a to don tous les jours kuma ale ni les droits de journalisme na a dɔn ka go mali la yan arrête de voir quelqu'un qui est passé par l'école de journalisme kuma be erreur be kelen ketili na radio la président ka jalako kuma nu ye min fɔ bi sinu be dɔwɛrɛ fɔ ala munu yɛrɛ vidéo mani an y'a adapté président ka jala fɔlɔ la défilé kɛ yɔrɔ fili be kɛ président ka jala la ne y'a mɛn dɛ n'o tɛ défilé kɔni défilé ta kɛra ne yɛrɛ ɲɛna 22 tɛmɛnen direct ça c'est débat de l'information de la communication institutionnelle ni bolo fɛn min kan ka dilan o de kan ka ko ye donc abunang ne o de fɔ a ye abunang mɔgɔ t'i sen bɔ la kɛlɛ la koyi i b'i sen bɔ la n'a sɔrɔ mɔgɔ de y'i wele m'a faamuya mɔgɔ de ɲɛf'i ye o hali n'o ko k'i da bɔ a la i t'i da bɔ a la i b'i da bɔ a la mun na comment tu peux i bɛ se ka mɔgɔw wele ka na cogo di ko ma o gɛlɛya nalen ko kuma min na ko dɔ ye kuma dɔ f'e ma jɔn t'a dɔn ka tɛmɛ e kan jɔn t'a dɔn ka tɛmɛ e kan mɔgɔ tɛ ka tɛmɛ e kan an t'an da bɔ a la an ta de don mais fanga min a bɛ fɔ ko ni fanga min binna i bɛ faga o bɛ fɔ don dɔ kɔnɔ olu ma bɔ k'a fɔ ko hey a ye fara ninnu na ne vidéo mani ninnu tɛ tiɲɛ fɔ a y'u to yen n k'a bɛ fɔ anw de ma ni fanga binna don o don an bɛ ninnu faga donc munna minnu bɛ ka kuma bi munna ma fɔ hey a ye fara o la ninnu tɛ foyi ye jamana yɛrɛ de y'a ka fɛn kɛ n'i ye ministre min ye ka maloya n'anw ye i ma baara de kɛ n'i ye mɔgɔw wele ka na lancement na n'i ma se ka inauguration kɛ i bɛ maloya i bɛ se vidéo mani tɛlɛ i bɛ maloya bɛɛ ma n'o tɛ ministrew bɛ tilen k'an wele u ka baara la an b'a kɛ k'a s'a danna n bɛ barika da ministre de la jeunesse ye kunu l'annonce de lancement de la biennale 2026 sportive 38 ans d'interruption après à laban kɛra 1988 asimi ko ladala ko ni alalaya fɛmɛ c'est vrai moi si mi ka jamana in wuli k'a jɔ de le ministre du sport et de la jeunesse a ye wele bila bɛɛ ma ka tila ka discours dɔ tila ka sɛbɛn les journalistes les communicants et les créateurs de contenu c'est un ensemble qui compte voilà un ministre a bɛ fɔ ne ma ko ministre donc an bɛ barika da ministre minnu bɛ waso ni jamanadenw ye e bi taa jɔ fɛn kɔnja a ye bɔ ninnu kɔnɔ cɛ y'aw cɛsiri a ka baara kɛ mais min ɲɛ fana jamana mago b'a den ɲuman bɛɛ la fasoden ɲuman fasoden jugu journaliste o vidéo mani o kɛ fasoden ɲuman on a besoin des républicains kunfin o mɔgɔ kalannen o kɛ faso kɔnɔbaga ye on n'a pas besoin des intellectuels apatrides on a besoin excusez-moi des illettrés et républicains ne de y'a f'i ye su banna la président ni président mais président ni mais kuma kelen fɔ aw ye a ko jateminɛ transition fɛn fɛn nana mali kɔnɔ a si ma tɛmɛ 2 ans transition fɛn fɛn nana mali kɔnɔ a si ma tɛmɛ 2 ans kan transition kelen min ye 6 ans sɔrɔ démocratie nali kɔnɔna la a kɛra nin transition ye mun y'a kɛ kunnafoni diko ɲuman ani kunnafoni faamuya ko ɲuman
sona Amadou Toumani Touré nana o dana kile kalo 18 ma jonguna nana o dana sankilima Amadou Aya kile 21 Moroni a famia 21 jours allez fanga passer ka feke donc au kofe fenetu John nana tu transition kilimi 5 ans amaka 6e année là ça c'est celle là muya ke jamana du ye kele femme jamana du ya femme di donc ame parka da président kanye chime ka bunya jaranye wani chesri kilin bawla ya ke flyde parce que vous pouvez faire comme une transition ina ala yulibu ni kuma kilin fawye aba yele ko kuma ne kuma mais c'est la pure vérité ni yo kibeni fanga njanfa la bi ko bo fien la mo yi da krefe kibe mo suga bla fanga na kito fanga on ala belibu on ta fene ati libula mo mo ni balla du la belibula donc mo barala mo bi de bagala bla donc bugu ametanya fe minye Sénégal président ale ka visiti Bamali bakondana bi akoni anana on ka président son excellence de la Assimi Goïta ana ali ñoxoñe ma kumbalaka yingal ke yalama anana CEDEAO ka cikan ni lawa ana ka cikan anana Sénégal ka ci lawa mais bu ma wel jawra président bi ami feka don anana mena c'est pas bien ere ko ñuma comme yalla aka biti ne be yina ne et à un discours là mais il me sera une question posée nous à un discours là à discours là à famba bol la ligne sécurité quand on est sénégalais am seka bol du mo matuna seka dima ko loka yani ngandam ne mbe Sénégal président fou Diomaye Faye ka fo ka visite là et manga on mi tege janka akumbe Sénégal président nana visite d'actu et de travail de discours qu'on est comment fla sabade jati discours make ñongo fe aka discours folo o be talike mun kan akun ka ne aka discours ni rectifier discours ni mun ne be kuma ni ka opinion di ama jani doni Sénégal président Diomaye Faye aye foli ke ka Mali ni Sénégal ka yere ma hono ya baro fo an interior o fe aya yere ka fo ka be do donke bamaka to ye ko binga kera Malika ko mo mun fatura ka be do dogolo ko kala ka min kera ka ba konane c'est la communication mais ale kungan ka armée ka professionnalisme fene fo ka kala ka armée félicité ale akina fo dadi gera on là non ça je ne suis pas d'accord. J'ai bien suivi l'interview. Je ne suis pas d'accord, je rejette. Ni ko mugoma min kerila amnaka sosi dinglindi no bina yesa nga fogo yechi mais armée fene ba féliciter. C'est ça. Et min ken ni mugomi ma kelendo ba fo ko ina fo Mali est défaité de deke. Non. Le Mali a été attaqué par 12 000 personnes. Le Mali s'est défendu, Mali ka localité nandi attaqué là. Malika poursuivre nga ngafo armée ka wulga jona ka tsetsa ngafo ka poursuivre ngafo jamé communication dongoy ni na kuma ta ni mo min ta do ba ko ina ko dadi gara on là non ani mo ba iri ka de fo la le kuma ko fuli bla on parce que là li to bu ya on armée félicité l'Amérique États-Unis kengri Mali armée félicité on y a kona ne ka Mali armée ka poursuivre d'une félicité aita on a communiquer la di mo ye action konani abe Mali armée ka bravo na ka aka professionnalisme a bien félicité car faut que vraiment l'armée malienne vraiment c'est une armée très brave ale ni nana kasanga ni ni ibara mbe kuma gelen fina ni sanga foke o ibara ni mandi nga mingra malego c'est une attaque la show tchie mais armée mali kanga fu ibo feneke et aram made ye ma ba frafa mo mna o ko denia ni be sanga foke ngodo la ni sanga foke be fenfo ni be ngo communication donc fanga ko fengo ni mo min tin do ni takani discuter plateau ba ko ka foko way Sénégalais président nana ana congrès présenté ita ko way be bo mali attaquer ko fema ke jadi sul ama attaquer ko ma be attaquer ko ba mbulu ita la qualité c'est un discours que j'ai pas aimé ça ta amon ne ka opinion ni donc n'ambora pour la normalisation de la relation
entre la CEDEAO et l'AES. Ayo me kon. Nama me roka mami. Il a parlé. Non, en attendant, je dis que c'est pour ça que j'ai interview que au discours kala, au bena, non, mais nous on placera. Donc, vous voyez qu'à fina la normalisation. Je pense que je m'ai fou mon kala, je m'ai fait un discours mon kala. Ou bien il y a des femmes qui sont en train de se ni mɔgɔ ma hakili b'a la donc ne ka nalen mun ye ka Sonko dégager ka yɛrɛ ka bɔ Sonko kun n'aw bɛ ka baarakɛɲɔgɔn min n yɛrɛ nana ça je suis d'accord o tɛ kojugu ye ni ni mɔgɔ farala i n'a farala nka an sɔnna kuma ma mais ne ma fili Sénégal camion y'u ban k'u to don Mali kɔnɔ pour l'insécurité alors que le Mali est le premier partenaire du Sénégal. Mali est le premier partenaire du Sénégal. Mali, Sénégal port, a premier partenaire, a premier client des Mali. N'a pas Mali là, Sénégal d'affaires d'où fait un port, bah, bébé, faut n'a pas Mali drone. Mali ka soro bébé do Sénégal de. Ne bolo. Yani ka baki ya camion tena Sénégal Mali là. Ini Mali ka nga o tigari nyoko Mali parce que obere mako be nyoko na. Angana chien do nyoko na quoi. Ni kuma chien na nga fo kasa dana. Aujourd'hui, l'armée sénégalaise et l'armée malienne doivent même vraiment coopérer ensemble. Car donc, il faut aller Mali sur le territoire malien. Sénégal, quand Mali armée appuie, quand il faut niveau de là. Non, mais Sénégalais, nous mettons donc vous sécuriser. Armée Mali a intervention à Djemani Djidjeni où les Sénégalais mobiles de libérer. C'est plus de 50. Armée Mali m'a dit qu'il faut une intervention à Mali mobile du Sénégal. Oh, maintenant on va au Sénégal, fin de dos, Sénégal est sur le souk à Dagabénia. À travers Mali territoire sans fin. Ni boulot bien avoir très dignement Mali. On sera de Bungata sur la de Ekou. Kakla Kay Lakana Balam Bessename, Indebe Jeka, Franonga Nini. Non, ma kefne, mais c'est l'accompagnement de Bebo Kenéo. Certes, Dokera, parce que magasinage mais Minonka, Njera 20 milliards. Par ça, là, Malien mobile de l'État Minenta Kananaï. Du commerçant de Goumna n'est pas donc. Commerçant, il a à partir de 20 jours déjà, magasinage avec les camionnettes. Les camionnettes port là, ça fait 1 million, voilà combien de millions par jour. Au cas où il y a là. Et le camion de Minenta. Camion de Souma, Srati. Ne boulot au moins, c'est un camion de Kanga Mali, de Metamali, la Minenta, ou Vatikele, ou Karaminente Dou, camion de Mali. Ou d'un client privilégié de Angi. Donc, il y a des consors. Il y a des textes de la Lade. Il y a union économique minimum. Ça fait que l'économique minimum, moi, tu as avec Djaka, Géléata, non fait, partenaire militaire pour l'Union. N'était pas il y a un texte de la Lade. Il y a des gens qui ont il y a des gens qui ont camion tétou. Bi, avec mon gars, ni gars donné au Sénégal, ni camion Tiboulou, à quoi il y a camion sur le canal, ni gars donné. Sénégal syndicat ou bora ni mɔgɔ min ye o bɔra ka discours kɔrɔ ko camion tɛ don Mali kɔnɔ ne kuma na balima ye galon tigɛ Sindiya ye galon tigɛ baraji min bɛ kɛ o bɛ baraji min filɛ nin ye depuis Ala ka diɲɛ dan kɛlɛ bɛ kɛ ji nɔfɛ mais la source de l'intégration l'eau c'est fait en Afrique de l'Ouest ji de kɛra kan anw ni Sénégal kala ɲɔgɔn na ka Sénégal ni Mali kɛ badenma ye mais anw ka baraji de bɛ k'olu ka ɲɔ sɔn anw ka baraji de bɛ k'olu ka périmètre irrigué sɔn. Le barrage de Gouina, Filou, et Manantalingan de Tado. Bon, on a dit que avant on a territoire comme Moka Yafama. C'est là donc, camion mécanali, ni objet de la camionette à cas, c'est qu'ils ont fait. On est n'a pas bon, au Kamwa, et qu'à Fakira Minentina, mais ne devait vous que ta eka Minentenke. Sénégal mobile n'a pas la carte dans Kenyaba, car dans frontière la Diboli, car Farakata donné la carte au Sénégal. C'est pour ça que le ministre de l'économie et mes papiers au Sénégal m'ont dit donner miné ya carte d'encaille. Au teke. Aïe au teke. Non mais du coup on est avancé. Oui, n'est pas familier. Donc, à cause du discours mon flène, ça, ni partenaire d'eau, des gens qu'on fera aller il va essayer d'appuyer l'armée malienne ou bien la coopération de l'armée malienne à Mali la sécurité appuyée. Oui, n'est pas familier. La normalisation de la relation entre l'AES et la CEDEAO. Ah, Djoma Faye. Ça, je rejette ça.
Je rejette catégoriquement. À droite, à gauche, parce qu'elle est à droite à boulot. À droite à boulot, Mouna. Nebolo, c'est plusieurs pays de la CEDEAO qui abritent les camps d'entraînement des terroristes, qui sont les bases arrière des terroristes. Tchani a fait un discours là. Tchani a cité des pays de la CEDEAO qui sont aujourd'hui, qui ont été utilisés par les terroristes, attaquer le Mali. Et bien, il y a des choses normalisées. Mais il faut faire un mot condamné. Même quand ils sont de Kundo, discours mon fora, Tchani discours mon fora, son discours là, il condamne déjà des pays qui livrent leur territoire pour attaquer les pays voisins. Il demande aussi la Cour africaine des droits de l'homme d'ouvrir une enquête. Dans un discours sincère, gérer une ouverture d'enquête. Tout ce que le monsieur a dit, le président Tchani a dit, qui nous apporte des preuves. Parce que la relation ne peut pas se normaliser entre l'AES et la CEDEAO. Et du moment qu'il y a des pays de la CEDEAO qui sont derrière les terroristes, ça est très fort. Sauf qu'on avait fait un discours créé. Discours créé, quand il n'y en a comment fier. En tout cas, AES tout au fond de la façon. AES tout. N'amé dje tien kan n'amé djame ko fo nyoy e ka dugu dobe tiani nga fola Mali attaquera par 3 grands actes. Acte kele ngana benefe ka jigini gawe ka jigin ka kidal attaquer gourma ka do ka te gourma konay ka jigini gawe acte flana tiani nga fola, je répète tiani nga fola acte flana jigina ni Côte d'Ivoire. Donc il y a même un camp d'entraînement. La Côte d'Ivoire habite un camp d'entraînement. Vous devez tenir compte d'abord du discours de Tchani et vous condamner si c'est vrai. Mais vous voulez qu'il y ait une commission indépendante pour enquêter sur ça. On ne peut pas avoir une bonne relation mutuelle en tant qu'Audjel Ntenyoy. Ça, je rejette. Le discours n'est pas assez riche pour moi. Ok, donc quand on a eu moi, Mamé, ah mais il y a moi qui et il y a famille bala et quoi va te moi là Sénégal et Bénété y moi là qu'est-ce ça sort lieu moi qu'est-ce ça sort lieu moi qu'est-ce ça sort la CEDEAO c'est du voisinage qui compte non mais flou comment là donc au dé kafina fait min foro il va déplorer il va condamner Tchani est comment min fort et vous demandez même la mise en place d'une commission indépendante pour enquêter. C'est que l'Afrique du Gouga Franyo n'est pas quoi. Aou bébé a baraque français. Aou baka jamana aou relation détruire français. Quel est le minimum de la vie? Tout le monde va se rendre trébi. Djonga intérêt ballon, on français les intérêt ballon. Sénégal bet de goum konobi. Mais avec la jeu djonga économiquement Sénégal, mais français les bras n'a pas soro. Bi Mali bras de goum konobi on français dit. Donc aou ben n'a qu'à claquer na Sénégal ma de goum mba aou dala ama focusé à Dana. Ne bouloni nana fono badin dougula. Au Dougou, ASI Dougou présent Doko, qu'on Mali attaquera par ces différents pays membres de l'UEMOA. Ni Songo Congo, mais Songo Domomi, Akuma Fokate Jenini. Et Wanin Daloa Bala, Foko Tchaninga Daloa apporté. Moi je pense que coopération militaire ou bien sécurité, c'est un abada. Nauma Audji Agnoy. Aïe, non, économiquement, il sera ni moi, économiquement, car sur la sécurité, la autonomie, on fait. Et Marfati, Marfatine là, ou bien et des filles, et des baraka basi d'oma. Et ni moi, on a un cafoko, et ni neka normalisation. Donc, moi, je dirais que, en bon nom, CEDEAO ni UEMOA, Tiseka, CEDEAO ni AES sera bien, abadani, tient ma faute. Il faut qu'il y ait une volonté politique affichée. Et puis il faut une souveraineté politique. On sait qu'il y a des gens qui ont des gens qui ont fait des donc, fait mingo, dans mes visites, parce que on a mis remarqué là, néo de fou. On a mis remarqué, néo de fou. Voilà. Donc, donc, on va faire un peu de temps. D'accord.
Ah non, Algérie. Ok. D'accord, Boumawel Diawara, Amtanya fait, Algérie président a interview de accordé Tassis en fait là. Interview min kɔnɔna ni a b'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ ka Mali dɛmɛ ko olu de ye terrorisme créé, olu de bɛ terrorisme kɔfɛ ko olu bɛ k'o yɛrɛ kɛ bi Mali dɛmɛba ye. I bɛ se ka mun de fɔ an ye Algérie président ka nin sortie in na? Moi, je pense que Farafina Dougou hakili bɛ ka wuli dɔɔni. A ye kuma kelen fɔ ko Algérie tɛ don janfa la wa Algérie tɛna janfa kɛ. N'i y'a ka discours laban jateminɛ ko nka ko minnu bɛ ka terrorisme kɛlɛ yɛrɛ kɛ bi a m'a fɔ ko minnu bɛ k'anw dɛmɛ ko minnu bɛ ka terrorisme kɛlɛ kɛ bi k'olu yɛrɛ de nana ni terrorisme ye. Ne bolo kuma banna o. Nin ye kuma bannen o ne ko aw ma n ko yadi sara. Tu sais k'i b'a dɔn diɲɛlatigɛ la ne tɛna n da don duguma kuma ninnu na quoi. Mais nin discours min kalannen filɛ nin ye nin kan ka bɛɛ bila bɛɛ ka réfléchir. K'a yira k'a fɔ Sahel kɔnɔna la gɛlɛya min tun b'anw kan o ye an ni Algérie ka relation de kun ye gɛlɛya ju bɔra yen de. A ko ko rébellion ni terrorisme ye propagé min kɛ k'a sɔrɔ Libye binni fɛ mais ale ɲinɛna Kadhafi binni tɛ Kadhafi a aidé les Américains à installer le terrorisme dans le Sahel. Kadhafi b'a dɔn en 1988 farafindugu tun bɛ duruduru ni finikolon ta ɲɔgɔn ka taa di Kadhafi ma. Après Kadhafi tilala ka mun kɛ Kadhafi tilala k'i terikɛ américains ye ka Irisiw ka base attaqué en 1986. Commandant Massoul a sara cogo di? Ben Laden créera cogo di? A ONG minnu tun bɛ a bɛ tɛmɛ cogo di? Donc aujourd'hui jamanaw y'a dɔn sisan min ye min ye parce que l'Algérie sait très bien qu'après la Libye c'était son tour mais an ka nin bɛɛ to yen. Le Mali a intérêt aujourd'hui, j'exhorte, ne pas commenter bien mon Mali qui tege di d'affaires dugu bɛɛ ma ni min y'a tɛgɛ bɔ dans la plus grande sincérité. Ah, le Côte d'Ivoire a tɛgɛ bɔ dɛ, Côte d'Ivoire m'a tɛgɛ bɔ. Ah, mais a tɛgɛ bɔ dɛ. U ka ministre la défense vraiment ale ko ko an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan. A y'a fɔ min? France. Ah, mun na t'a fɔ Mali la yan? Mais min ɲininka désolé, aw bɛ kuma dɔ fɔ kuma la, je ne sais pas, a b'a réfléchir cogo di? Comment c'est que mɔgɔ bɛ taa dugu wɛrɛ la? Mais i ye ŋaniya min ta k'a yira, i bɛ taa ŋaniya yira France de yan. Ne bolo tɛ ne vraiment tɛ Mali yɔrɔ dɔn. Algérie filɛ. A adressé à voisin pays de la. A y'a adressé jɔn na? A y'a adressé Macron de la. A ma adressé patron pays la dɛ. N'a y'a adressé, non, mɔgɔ bɛ discours kalan yɔrɔ min na, ça compte beaucoup. Le lieu maintenant de la lecture du truc là, il va kalama, il va discours tenir yɔrɔ min na, de la tenue du discours, o bɛ compter. Et tu sais kana i baden dugu tu es voisin au Mali, qui Mali tu es ka taa France, ka taa discours kalan ye, k'e bɛ fɛ ni Mali ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Ne y'o de f'i ye. Mali tɛgɛ jannen do bɛɛ ye, mais dans la plus grande sincérité. C'est pour cela Algérie ka discours ni tiɲɛ do, nkalon do, a bɛ Tebou ni kuma min fɔ ŋana ɲuman ŋana juguya tɛ, moi j'apprécie. On a besoin de discours comme ça. Mais mon autre c'est de réaliser sur le terrain. Wallahi mina min fina dugu fila be ni Mali no sera ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i b'a kalama ko kɛlɛ bɛ ban o ye Mauritanie ani Algérie. Ne de bɔra k'a fɔ aw ye bi. Ni Mauritanie ça fait ni Mauritanie Mali sɔnna k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dans la plus grande sincérité. Discours que n'a kɛra don o don i tɛ terroriste tɛmɛtɔ i ɲɛ la. M'a ɲɛfina ni France ma tila ka nimisa k'a kuma wa ne de y'a fɔ aw ye ne tɛ je ne suis pas dans le mandat dans le secret de polichinelle mais n b'a fɔ aw ye ni Algérie sɔnna de faire un franc jeu Mauritanie ka franc jeu kɛ wallahi terroriste b'u yɛrɛ ɲini ça je vous le dis ça aujourd'hui donc Tebou ni discours mun kalan an kana bɛɛ kɛ fu ye an k'a dɔw bila hɔrɔnya minɛn kɔnɔ an k'a dɔw bila sincérité minɛn kɔnɔ il se peut que fɛn dɔ fana bɛ yen u da ma se min ma n'o o tɛ kɛnɛma kuma ye mais ne bɛ conseil min di aw ma a k'a bila u kunna discours mun kalanna c'est rassurant mais Assimi ye kuma kelen min fɔ que je suis d'accord mɔgɔ mɔgɔ ni Mali bɛ cɛ la sécurisation de nos frontières ni bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye n'a sera ka kɛ Algérie ni Mali k'i tɛgɛ ɲɔgɔn ma k'u ka sécurité k'u ka frontière sécuriser yɔrɔ n'o kɛra Tɛzawatɛni kuma tɛ yen tugun n'i y'a mɛn ko Tɛzawatɛni bɛ jɔn bolo Tɛzawatɛni Alger ani Tɛzawatɛni Mali armée ka don k'i jɔ Tɛzawatɛni Algérie k'i jɔ Tɛzawatɛni Alger et mun tora terroristes bɛ bɔ min bilen il faut qu'on soit franc ni me ka min ye fina Mali ni Algérie ka dégel ni n'Ala sɔnna ka barika don a la
aw bɛna réalité wɛrɛ ye mais an ma sigi min ɲɛ bɛ français la u bɛ ka Algérie critiquer RFI bɛ ka Algérie critiquer kuma caman na moi je suis d'accord o y'u ka baara ye parce que ni jɛ farala kuma caman bɛ fɔ ne tɛ n da don o la mais n bɛ kuma kelen fɔ aw ye aw kana fɛn bɛɛ lafili maliyɛnw ne b'o fɔ maliyɛnw ye maliyɛn ne ka kuma bɛ se ka digi maliyɛn dɔ la dɔ bɛ se ka fɔ non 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 nin kuma tɛ nin fɔ kuma ye waati dɔ la hadamadenya la i bɛ dɔ bugɔ ka dɔ nɛni k'i tɛgɛ di dɔ ma mais i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ ye kelen et j'exhorte le gouvernement à procéder ainsi la diplomatie malienne à ka taa ni nin je ne parle pas des terroristes je ne parle pas des rebelles parce que fɛn dɔ bɛ sen na aw cogo ye o ye mun ye ils veulent légitimer les FLA o de tɛ se ka kɛ u bɛ fɛ ka FLA de légitimer ka jini min kɛ terroriste groupe ye parce que yadi tɛ balolen ni maa maa sɔnna dugu o dugu ka connexion accepté dugu o dugu bolo ko an ni FLA ka sigi an bɛ segin kɔfɛ an nɔ la tuguni il faut que Mali diplomatie ka Algérie invité en qu'on ait la même définition, la même lecture sur le comportement de FLA. Que FLA soit déclaré comme groupe de terroristes dans la coalition d'UNIM FLA. Nous avons une définition commune que nous avons fait. Avec la stratégie de sécurisation que nous avons fait. Parce que à tant que aw bɛ ka maa min kɛlɛ e bolo nin bolo ko mouvement armé de e bolo ko terroriste do fo bɛɛ ka jɛ ka yeta kelen ye o ye ne ka faamuyali ye mais ko donna na taw la an se an sigi ni Algérie président Malama ou plus ne k'i ma j'encourage i b'a dɔn n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna mais Iran ni États-Unis tɛ ka sigi yan Iran ni États-Unis bɛ ka bombardement kɛ u bɛ sigi n'u ma bɛn yɔrɔ min na u bɛ segin ka na marifa ta tuguni pour mɔgɔw ka bila u kunna karisa ni karisa sigira o kɔrɔ tɛ k'a banna ou bien k'i hakili to yɛrɛ la non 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 bi bi in na mais n ko Mali nana ni charme ye mais ça c'est la n ko charme do 2014 charme de do Terminator 14 Abraham du jamais vu minnu bɔra Sikaso fɛn fɛn kana n'a ye 2014 c'est la fabrication russe qui date de 2014 a ye taa don bɛɛ ka taa lajɛ T14 Abraham a ye taa ta c'est la fabrication russe de par là ka bɛɛ dabali banna français ye mun fɔ n ko français ko wa ko russe b'u ka matériel bila ka na o yɛrɛ bɛ min utiliser o ma se k'a da la comme nin ye Mali ta ye a ye taa français ko communiqué lajɛ ils disent que ko voilà les matériels maintenant des soldats russes au Mali o ma fɔ a baara man ko armée Mali ka minɛ minɛ ninnu nana Togo de fɛ Togo Burkina Sikaso Buguni Welesebugu Senu a kɛra samedi matin min ɲɔgɔn ma don Afrique kɔnɔ fɔlɔ char Terminator voilà wole faga ɲininka dɔ ka jɔyɔrɔ la an ye minɛn ninnu nana Sikaso fɛ très généralement kɔrɔlen ni minɛnw mɛna an bɛ bɔ a ye horloge ɲini a kɔni an bɛ bɔ a kalama an bɛ ka taa kunbɛn mais pour cette fois-ci ni arme lourde a y'a sigi yan mais pour cette fois-ci ni arme lourde ninnu donna an ka jamana kɔnɔna na an ma mɔgɔ si ye ka taa a kunbɛn fɔ juste an ye wari thème dɔrɔn de la o tuma mun de bɛ yen o thème tɛ dɔrɔn ye an welela u y'an wele fo k'a dɔn k'a fɔ bi Mali kɛlɛkɛminɛ nali ko ye problème de ye bi tellement que Mali bɛ ka armée bi Mali kɛlɛkɛminɛ nali yɛrɛ dɔrɔn ye problème de ye bi problème n'o tɛ an welela bi an welela sini depuis itinéraire kun ye min o de ma fɔ sinon an bɛɛ welela k'o fɔ aw ye a ma dogo mɔgɔ si la an bɛɛ welela mais itinéraire de falenna wa n'an bɛɛ kun ko k'an bɛ taa fana an kun tɛ se ka bɛn a ma mais bref n tɛna n da don o la an bɛ réseau de kan sinon bɛɛ welela mais n bɛ min fɔ aw ye minɛn minnu nana bɛɛ ka t'i ɲɛ da minɛn natɔ kan n b'aw deli ala kama a ye taa minɛn ninnu lajɛ non o ye dama émission de ye n tɛna se k'o da aw ma mais i bɛna a dɔw de la ko le Mali est en train maintenant de se armer char Terminator a ye taa lajɛ a kelen bɛ bɛn min ma a ka caractéristique bɛɛ ka taa ta i ka lajɛ mais Terminator kɔfɛ arme lourde kelen jumɛn arme lourde mun nana sept type d'arme lourde o de nana arme lourde 7 mana dɛ ça fait arme sigurement type 7 o de nana non n ye kelen f'i ɲɛna o n k'i ma je te dis que ça c'est une émission non c'est une émission à part n b'a bɛɛ ta ye kelen kelen ne taara fɛn na o mais n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna i kan k'a dɔn ko français ko non que le Mali ko nin tɛ Mali ta ye dɛ ko nin ye Russiw ta ye i bɛna ni Russiw bɔ ɲɔgɔn na bi yan donc an ni Russiw tɛ kelen ye bi ne kɔni fɛ a kɔni bɛ Mali territoire de kan bɛɛ ka taa minɛn ninnu lajɛ c'est des matériels de dernière génération donc tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani kɛlɛ banna kelen tɛ
Le Mali a besoin aujourd'hui d'une diplomatie pacifique. Il faut que la population, le gouvernement encourager dans ce sens. Namanya ani rebelle c'est ani jadicité c'est que mais anan da fait du ka kala ni mi sonna de sincérité kono ka ni mi ma son nam se ka min kele ambo kele wallahi mi kuma gelen fina ayta Irani États-Unis nage ou be bon pour ñu kono be tan ñu sur ka siga foko nous ma be ma ils font recours aux armes c'est ça. Est-ce que en état situation sécuritaire là on va être sur la souga que tu vas aller dans 600 on va être pour les combats avec Sénat et pour filmer et dialoguer les terroristes pour affronter en direct il va faut film en même temps avec filmer en partenaire ou bala en Mali sur la sou il y a vidéo il y a moko qu'on y a partagé à Tarafan tellement fait il peut se ka jume fois ka yala on fait propagande OK nous attendons nous rebe Mali ko toro nous to mo kuma résultat là mais n'a pas sur ko Mali demande de terrain sans ko kuma armée Mali ira que là ta ko non kon teke ça c'est la violation des secrets pour des secrets de la défense non kon te fouille wéré ñu mana ko am nga qu'on va filmer ko qu'on va voir de 14h pile donc do ala be tien da awma donc do ala be tien da awma al ni be quelqu'un ne commentaire do va finir non ni bête força ni be quelqu'un ne commentaire là ka donc fo ni bi ka jamana bolo do ba ke non ni bête fort mais le jour où il y a la ko mo shima ko wa munu ya angela ko lu ki la partager ma fuma il souye ni minke bi mais ne be kuma ke fo wi je suis seul en communication mais me ñoko blassa am nga mi ngi risque bala de risque bala mais kuma ke fina mo tiga jamana dinga dania ta da mo rek ni irete bi mo ba kele chama sur le chou ka page sans fin ne bi minini en fait en communication to fa wala sa malion kan en fin ta la je mo bi vidéo te sin donné donc mo do ko François Hollande na on chebe laban ma ko français na on chebe laban mali nyemo ka to bela malion kanata abonné mo ka page la ni malion ka page bi mimra ira bi ne ba ni dire pas faire kan ñokona ke kam malien ko confiance gagner c'est que armée et souveraineté bi bebra fo rishu mona parce que ñabulu tadela vous avez la proposition du Malika ma fo mea donc ne be mi ñe fo tiedo un partenaire may mais quel est en détail ne tay conseil d'idée parce que il m'a comment faire do be boyala ou ba tay problème yibu ma dabo juguma kama ma dabo min kama je suis fier qu'à fin de oui dire pas page gagner après corps sur page dans laps de temps dans moins de temps betari abonné quand et n'a faut nous qu'on faut le ma dom avec là mo ki cuire là n'était conseil didi na sur ni modèle mon fleni na nya be se kan ñoko na OK angani sur dire pas ka page kan o de kon kadni we ne ka hakina il chou ya ke to na nya def ne se kan ñoko na keti mo kana to iden kan nege mo re tan ofe kisem be ga ci na be ga ci malidi jugum be ga fa malidi akadi malien yo ka so yere ka armée ka pajika ne kon mo def o ko kon kadni ça fait quoi mo bi to bi la ka senignesi mali be ko la maliki hakili to ayere lawde ñomote bi be abonné no nga fondé ka ne ma fa tout le monde de mais be ga abonné mali fene armée ta ka o fene ñomote. Voilà. Vous pensez qu'on fait il y a proposition voilà ça va parce qu'on mais barab c'est qu'on va tout dire nga cede on yoro mun na fait des interventions nga nga bla les problèmes on a filmé mais pourquoi l'armée n'est plus la grande miette bibi na namanya en intéressé créer fama TVB est-ce que va kalama dire pas b télévision sous créer la fond créer là mais pourquoi pas maintenant on ne peut pas diviser on ne peut pas faire maintenant c'est live en direct pourquoi mais vous professionnel ma prochaine coach mais ah ou bien comment régime n'a pas le jumeau il régime nous au table le jumeau mais on régime bra blade voilà ça est-ce que va kalama ka africain dugu a bolo ko régime bra blade on dia mais pour moi il régime bra blade on a que ton ngani là-bas il régime bra ni blade pour que dugu wala ka fo a che régime partenaire ñonti exactement c'est mo be ko ko la be mo wala de blade parce que ni farafin dugu fa be régime ko ni baragnement be mo fo ça te donne envie
du partenariat de la Russie. Donc il y a coopération mais jaillit. Il surtout qu'on fait quoi? Il joue mieux pour nous on est on a un partenaire maillot. Mais maintenant nous nous intérêt de frapper nous maintenant comment séduire maintenant ces pays là. Parce que il y a fait phobie de bois qui l'encadre qui la gauche ni ga point. Donc ne ga comment to ka ne ga comment be minka. Amega mier su ko fenga nga e en referenta kan eta odi. Ani ortem be se ka adota ka bla direct. Mais quel est quel est? Mais mon bal katake. Il joue mon maga comment il joue dans le béa. Il joue dans qui qui ti oromina. Il joue mon se ko joue. Il joue mon se ko communiquer là. Ma boy ba kala ba laje. Nyama kala boy ga rola. Do Afrique ko su paju kon nala. Malente bi mi abonné ta lawo. Malente bi mi abonné ta lawo. Ne ma ko ñu mantere ne ko ngo a chekan an abonné reta de la. Donc a blaro la ika kala beka la me il su ko communiquer là min sebe aya blaro la marfa ci ñoro la. Voilà, je veux que vous l'amenez à vous à un année. Amène-moi. Aïe à la Bécadia. À la Bécadia, je vais vous live partager pour que mes phrases me servent. Phrases me servent au cas la main. À la main, je vais parce que à Rofleni, le 28 juillet 2026, la zone de Nyono, une unité de l'Africa Corse, des forces armées de la Fédération de Russie, conjointement avec les soldats des forces armées maliennes. Amaba. Ils sont beaucoup de Kelendo. Ils sont beaucoup de Mali armée de donc au coro au look Kelendo Mali armée Kumbi. Ni ils sont table à domna. Anga zanfene ka table. Anga et taure fene ka en table. Mais amo frère mo bolao. Ni te conseil de you. Kana to abade ika jamana din kumuro kamine mo refe. Che Janye tien barka ñoga tien hakli to ñoga o ñoga tingoy bo be kuma wore diu ni du suta ke direct ni kene ka malen no fene tirkew ni mali fene table direct la dun donc angana fa me fe woro kula ni ka kuma se ka modifier de parce que bigno de fina hakina dikara ko wore interpellation sur interpellation conseil de détail mogo be koko la biblia bi hakili tuyer la kana son abada ika santé ika éducation ika défense ika jamana di hakika ta mogo fe mogo la faka dayire fene la de kafo e fene be ni keneka donc malien be ngi ma bona mona parce que malien be fe ka kele don en temps réel et o wati kele ka video mine ko bro ko na ko ya ira do e marfa do ba kele amaka kele ne grand sa ka video man bushi mais ni tra taira ko terrain santé quelle explication quelle lecture que on va donner. Mais pour Allemagne Malika page ça fait combien de belles années français de la avec serré mais elle est oh et bon ok même vidéo c'est mais mon sait que tout dit mais non aya akana ta ro genre et ne balmake boroka kuma mi fo mais comment se fait-il que bibi na antira modi yelema ka bo taxi dorona mo joli kala nendu mu kise baka ci munu ngaro jonga orodo mu kala mbalu ko orodo ngabe bursu ko nade do e bibi na ne be tugo dala mbora kala ma kay ka ko arme borbol ka sambren jigi nunu me contanke nu ko dum na gum na ndendo te rusela ko hey isi wala de ko insra fa kala orodo ma o dongo nyere de ayo soro suka page ga ou sambren jigi ko c'est quoi c'est la dissuasion abe nyoko baba ka nyoko boala bi parce que abe mo ko no ka fo ko irisu ni mali armée de do de na ma communiquer avec mo ko irisu do no tede il reçoit la page en russe et en français. Parce que c'est notre langue officielle. Mais au vidéo, image fait que Blaouba avec l'armée malienne. Oh, non, on fait un tas, mais on fait l'armée malienne avec, parce que le reçoit il est de Blafolol. Il reçoit c'est voilà. Les textes de la communication à maîtriser quoi. Il reçoit fait c'est vous le follow de trop de semaine. Quand on trop semaine. Non, on fait pas blanc, on fait pas un follow trop semaine. Donc à un mode ne ka famille yi en vidéo nous quand sim voilà comme a fora quand te professionnel quand sim voilà ou kala jeni professionnel mbe soro u yere la armée mali fene ka tir bo anaka keta u bo u ñonte nan fene min ka nga bo ka vidéo ke dore tede abam bla jamana dombe confiance sur ka daga armée la et mi mala je côté de min demba la dogola parce que malien chama de démétrosum na dogola baby den sama dondon ka boala baby den sama ni ko mi fleni
e ma mali armée min bila non mais bina donc il met toujours donc avec ça te donne la confiance, ça te donne la chair de poule. Nga be dana ta dika ki jigi dai ka fangaka. C'est pour gagner la confiance de ton peuple. Donc parce que dorete o mo be ñoy recruter dugo la. Surtout terrorisme qui dore foyo. Mo do bina do la ka ba dari me ni ka ba ka feno so ngin. Donc ni be si wala recrutement ga gela turu subulo. O di nga layni o. Anga le parce que ba ngere de una ndo no kelen ye malika perti de koy. Terrorisme sarao malien do de sara. Et d'adikera no malien do. Donc on a fait en sorte que mo kana son kata douala. O di nga objectif yere. Malika objectif ka mo fa koy. Malika objectif yi di kana douala. Donc nan sera kan ne ke kam la sa ali munun be janfa ke ka position didini nanye vidéo bla min be mo la sra mo ba dabla o ne ka famille ko courant na ala nga ko ne jom ka yina ke mo wala ay kele be chat to ay chat ko chat bora ni CPI la mo be da ka l'équipe me bi bolo chat ka ni décision chat wala ibi yani kala wora so be do ala tu chat ma bo fuila ne to ra be chari mo wala wa ma bo fuila aya ndariye aya ne be so ma dansi an ka bi sigila ka bala jele ko ka bala jele wali aya kanta ko aka be wati be inshallah